sɔgɔlen anani watina aw bɛɛ ni su ka kɛɲɛ ni bi tarata don février kalo tile 18 ye an ka ɲɔgɔn ye soba kɔnɔ n'an b'a wele ko CICB subahana mansin kuraw ye u tɔgɔladon sɔrɔ nin y'a tako fɔlɔ ye. O tɛmɛnen kɔ jɛkulu min sigilen don kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw tɔgɔ la n'an b'a wele ASEP ani lakana minisiriso maaw ye lakɔkɔli kalan dɔ dabɔ kunnafoni sɛbɛnnaw ɲɛmaw kunna a kɛra bi sɔgɔmada in na. Nin ye an ka bi kunnafoni fanbaw ye ni Ala sɔnna ma an bɛna caman fara minnu kan ka lasaw ma bi sɔni an bɛna walawalali k'aw ye. NFTV jabarani filɛbagaw aw ni su ko kura a y'aw bisimila aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni bi tarata don février kalo tile 18 ye an ka ɲɔgɔn ye soba la n'an b'u wele ko CICB an ka subahana mansin kuraw y'u tɔgɔladon sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ bi tun ye a tako fɔlɔ ye ɲinan ta bilala hakili jagabɔ min kɔnɔ o ye ka jamana sɔrɔ yiriwa ni subahana mansin kuraw ye. Nin kɛnɛ in tun bɛ Mali minisiri fɔlɔ Dr Bubu Sise ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ an ma fɔ NFTV maaw kɔ an ka kunnafoni ɲininaw y'an sama mun na an ka ɲɛmada o fɛ. Nin tile fila baara min dabɔra sɔgɔmada in na u bɛ don subahana mansin kuraw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔ nin y'a tako fɔlɔ de ye Mali la u y'a bila hakili jagabɔ min kɔnɔ o de ye ko ka jamana sɔrɔw yiriwa ni subahana mansinw ye n'a bɛ wele ko digital minisiri min bɛ subahana mansin n'a koɲɛw kunna a y'a jira k'a fɔ ko nin tile fila in kɔnɔ farafinna dugu caman wɛrɛ bɛna fara Mali kan ka sigi ka kuma kɛ subahana mansin kuraw nafa kan ani ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a to jamana baarakɛlenw bɛ sanayɛlɛn digital bolo kan. Kɛnɛ in ɲama fifara Mali premier ministre fɛ Dr Bubu Sise a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalenba don ko sabula ni hakilina taara a mɛnna jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ko o lawaleyali kɛnɛ de sigilen filɛ minisiri Kamisa Kamara n'a ka maaw fɛ. Sigi in kun cɛra ni munumunu salo ye gaw kɔrɔ subahana mansin kuraw fasiya bɛɛ tun bɛ ga minnu kɔrɔ. K'aw hakilila jigin k'a fɔ ko bololo sanfɛ koɲɛw minisiri ka fara agence yelenna kan o maaw ka bololi ɲɔgɔnma de kɛra sababu ye ka nin tile fila baara ninnu sigi sen kan. AMRTP, Wikari, Africa Digital a n'a ɲɔgɔnna caman olu tun bɛ ɲɔgɔn ye soba la n'a bɛ wele ko CICB. N'an bɔra yen an b'an kunda sisan kunnafonidilaw ka gafe kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw tɔgɔ la n'an b'a wele ko ASEP ani lakana minisiriso maaw ye lakɔkɔli kalan dɔ dabɔ kunnafonidi sɛbɛnw ɲɛmaw kunna sɔgɔmada in na kalan in bɛna tali kɛ kunnafonidisow jɔyɔrɔ ye mun ye gɛlɛya waati la an ka jamana kɔnɔ sigi in bilala General Salif Traoré ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔ ni ale ye lakana minisiri ye Mali kɔnɔ Ayibatu Dara fo ka taa se Umar Traoré olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔ. Ni tile fila kalan min labɛnna ASEP maaw ale ni lakanako minisiri maaw ka bolodi ɲɔgɔnma sababu la a kalan n'a boli kunnafonidila jɔyɔrɔ ye min ye gɛlɛya waati la a dabɔkun ye ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidila ɲɛmɔgɔw ye. Jamana yɛrɛ bɛ lahala min na an bɛɛ b'o dɔn sécurité ko la donc bi kɔni an ye fɛɛrɛ kɛ ka kunnafonidila ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen wele ka na ani ministre de la sécurité pour que effectivement an ka se ka tile fila baro kɛ tile fila baro a kan ka boli jamana bɛ tagacogo min na kunnafonidilaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun y'a ko la donc an kɛlen don ka mɔgɔ belebeleba fila wele minnu bɛna ɲɛfɔli k'an ye tile fila kɔnɔ n'o ye Manga Danbele ministre de la communication kɔrɔ don et puis journaliste don ORTM fɛnɛ la ka taa se commandant Baba fɛnɛ ma ale ye gendarme ye mais a bɔra école de journalisme na donc olu ye faamuyali minnu kɛ u bɛna ka n'o ɲɛfɔ ɲɛna pour que effectivement bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i taabolo dɔn wagati kɔnɔ cogo min na parce que kɛlɛ fanba yɛrɛ tɛ marifa ye kɛlɛ fanba ye communication de ye bi donc fo kunnafonidilaw fɛnɛ ka kunnafoni jɔnjɔn de sɔrɔ ka sɔrɔ k'a lase lamɛnbagaw ni filɛlibagaw ni kalanbagaw ma. A taara ɲɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka laɲiniw kan nin kalan in kɔnɔna na. ASEP ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ni fɛn kelen pe tɛ kunnafonidila bɛɛ ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ et puis baara kan ka kɛ kɛcogo min na fɛnɛ ka se ka dege o la kosɛbɛ c'est vrai mɔgɔ hakiliman caman bɛɛ lajɛlen b'o dɔn mais kuma dɔw la an bɛ ɲɔgɔn hakililajigiw ni fɛnw fɛnɛ kɛ o bɛ baara la quoi an b'o de wele ko recyclage de temps en temps an bɛ ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɔgɔn baro ka taabolo kuraw di ɲɔgɔn ma donc an ka laɲini ye mun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ ka sɔrɔ k'a lase an lamɛnbagaw n'an filɛlibagaw n'an kalanbagaw ma.
Ni kalan okumu kɔnɔ a bolodi ɲɔgɔnma jara kosɛbɛ an ka lakana minisiri ye n'o ye Général Salif Traoré ye. Hakilina in diyara n ye kojugu. O de y'a to an y'an bolo d'u ma walasa nin baara in bɛ se ka kɛ cogo min na. Parce que ne ka kuma la tuma bɛɛ n b'a fɔ an ka baara a nɔ tɛ se ka ye a tɛ se ka mɔgɔ nafa ni aw tɛ. Kunnafoni yɛrɛ lakanabaliya la kunnafoni jɔyɔrɔ ka bon a la fo ka dama tɛmɛ. Aw bɛ se k'a fɔ sisan ko nin bingani min ka kɛ yan yɔrɔ la k'a sɔrɔ foyi tɛ yen. A b'o fɔ dɔrɔn a bɛ bɛɛ ja wuli. Mɔgɔw bɛ siran, mɔgɔw bɛ boli, mɔgɔw b'u ka baara dabila. Donc ni kunnafoni ɲɛnama a ɲuman dira a di waati la o fana bɛ se ka mɔgɔw hakili lasigi. A bɛ se ka anw dɛmɛ an ka taga binganikɛlaw nɔfɛ. Donc nin bɛɛ de y'a to an ko nin ye hakilina ɲuman ye. An ka kan k'an bolo di ASEP ma nin na. N y'a f'u ɲɛna fana n k'a man kan ka dan nin kelen ma parce que tile kelen baara tɛ nin ye. An ka kan k'a kɛ ka taga a laban an ka se fo kɔnɔna ma région kɔnɔnaw la minnu bɛ yen journaliste minnu bɛ yen kunnafonidila minnu bɛ yen ka dɔ f'olu fana ye u k'a dɔn jamana in bɛ lahala min na bi a bɛ cogo min na anw bɛ ka min kɛ aw fana ka kan ka min kɛ parce que ni lakanabaliya bonyana ka se nin yɔrɔ ma mɔgɔ kelen tɛ se ka ɲɛnabɔ gouvernement kelen tɛ se finitigiw dɔrɔn tɛ se bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la aw ka jɔyɔrɔ ka bon fo k'a dama tɛmɛ parce que ni kunnafoni ma di ka ɲa kunnafoni mɔdɛli minnu bɛ yen n'a y'a di a b'a dɔn a bɛ se ka an ka finitigiw bɔ u ja kan an man kan k'o fana di a ma se mɔgɔ ka boli aw k'o la k'o fɔ aw yɛrɛ kan k'o dɔn parce que a ye maliyɛnw de fɔlɔ donc n'an ye nin sigi ka kuma ninnu de fɔ aw ka faamuyali ko la a bɛ se ka a to aw ka kunnafoni dicogo o bɛ se ka falen dɔɔni a k'a bila aw kungo la fɔlɔ k'a sɔrɔ a bɛ maliyɛnw de kama aw man kan k'u ja wuli a kan k'u hakili lasigi de o kɔrɔ tɛ ko tiɲɛ ka dogo la mais tiɲɛ n'a fɔcogo fana bɛ yen. Kɛnyɛrɛye kunnafonidila ɲɛmɔgɔ caman de nana ni tile fila kalan okumu kɔnɔna na min daminɛna bi n'a kun bɛna cɛ sini Bamako. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Masinaka minnu bɛ Bamakɔ n'u farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye olu n'u kanubaw ka fara Mali jɛkulu min bɛ adamadenya hakɛw kow kunna olu jɛra ka jamukan sigi bɛn ni kelenya kunkan sigi in kuma fanba kɛra u da bɛ se ka don togoya min na bɛn ni kelenya sinsiniko la an ka jamana kɔnɔ Mali bɛn ani kelenya minisiri tun b'a kɛnɛ kɔnɔ Aminata Daɲɔ Mariam Sakɔ fo ka taa se Umar Traoré ma olu y'an sama mun na an ka ɲɛmada o fɛ. Kabini san 2012 janvier kalo gɛlɛya ni banbagaci wale sinsilen don an ka jamana kɔnɔna na n'a kɛra basigibaliya ni bɛnbaliya sababu ye jamana kɔrɔyanfan n'a camancɛ bolo la o de hokumu kɔnɔna na ni jɛkulu ninnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ka ni jɛrɛ in sigi walasa u sen bɛ se ka ye an ka jamana ka bɛn ni basigi ani lafiya la. Masina kɔfɛ u ka laɲini ye u ka walew ka walankata ka taa an ka jamana fantɔw bɛɛ la don n'a nataw la. N'i ye bɛn ni kelenya kɔfɔ i ko minisiriso min sigilen don a kama o de hokumu kɔnɔna na minisiri mun ɲɛsilen don bɛn ani kelenya ma ale ma to kɔ nin ko in na ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kan ko Masina wasadenw fana ma to kɔ a la ani jɛkulu caman wɛrɛ minnu ka baara ɲɛsilen don ka Mali ka bɛn ni basigi k'o sabati. O kɔfɛ an b'an kunda mobili bolilaw kan jɛkulu min sigilen don mobili bolilaw tɔgɔ la n'a bɛ wele ko Sinacor Mali o maaw ye kunnafoni di jɛrɛ kɛ kunun n'o bɛnna février kalo tile 17 ma a kun tun ye k'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u bɛna tile 3 baara bila kɛ ka sababu kɛ ko u ni faamaw ma bɛn u ka hakɛ dɔw ɲinini na baara bila in bɛ daminɛ arabadenw février kalo tile 19 Aminata Daɲɔ ale ni Umar Traoré olu tun b'a kɛnɛ kan. Mobiliba bolaw ni an ka jamana ɲɛmaw ka sigi ka fɔ ka sansɔrɔbaliya u ka laɲiniw kan u jɔra can ka tile 3 baara dɔ bolo da tile 3 mun kɔnɔna na mobili tɛ boli an ka jamana kɔnɔ k'a daminɛ sotarama taxi fo ka taa se kariw ma. Depuis le 29 an ye préavis de grève dɔ bila min bɛ tali kɛ dɔɔni Mali chauffeur ka sécurité sociale ninnu ni convention collective n'an ko convention collective a bɛɛ de b'a kɔnɔ. Bon, depuis le 29 an, préavis de grève, il y a une conférence de presse donc je vois que quelques jours après, il y a une table de négociation. Et sur la table de négociation, on m'a dit que satisfaction sera quoi parce que oui, femme ça, on y a eu Watibe, on a eu Morobe, au beau fenglen et dames, il a fait les accords. Bon, on y a eu accord nous depuis 2015 jusqu'à nos jours. Au accord que l'on ça n'aboutit à rien. Et cette fois-ci, on est obligé de prendre notre destin en main. En gros, le gouvernement, s'il n'y a pas de gouvernement au Cap-Foyen,
parce que an ko le ko o kan bila hakɛ dɔ de kɔnɔ an b'a fɔ ko ka wari d'an ma an b'a fɔ ka wari d'an ma an ta ye baara sariya ye cogo min ye donc ni gouvernement bɛ se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ils ont quelques heures encore pour ça sinon an kɔni ka gɛrɛ bɔ an bɛ taa la. Bagabagali kɔni taara ka Mali ɲɛmaaw ni maliden tɔw bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ni baarabila in kɔnɔna la. On a familier k'a fɔ c'est l'État même qui a poussé aujourd'hui les chauffeurs au kata grève la. Tɔw bɛ grève la ko ka miliyariw de d'u ma. Chauffeurs bɛ grève la ko k'u ka droit k'u bila u ka droit la o jumɛn ka papier k'olu la. Nin zeyi maliyɛnw t'a mɛn mais maliyɛnw bɛna y'u ɲɛ la de mun bɛna kɛ. N'i y'a mɛn aw ɲɔgɔnna carburant ta la tɛ carburant dɔ de bɛ don jamana in kɔnɔ yan an bɛ dan o y'o dɔrɔn ma. Yɛlɛma 2020 mun ni Sinakɔrɔ a initié o ko chauffeur yɛrɛ jogo bi yɛlɛma face à l'État wa État yɛrɛ fana jogo bi yɛlɛma face au chauffeur. U ka laɲini ye jamana kɔnɔden bɛɛ ka fara u kan ka u kɔkɔrɔma don ka u faamuya ni baarabila in kɔnɔna na ani u tilala ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin Mali chauffeur bɛɛ lajɛlen ma u ka da ɲɔgɔn na ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u ka nin kɛlɛ in kana kɛ fu ye sabula ko u ma dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ mobilitigiw yɔrɔ. Ni mobilitigiw tun bɛ mɔgɔ don an b'o ni INPC ni contrat papier o la est ce que an tun bɛ se nin yɔrɔ in na yan wa c'est parce que mobilitigiw t'a kɛ. Chauffeur ka ɲɔgɔn minɛ badenya la o k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko tɛ syndicat ko ye nin ye permis bilemantigi ko de o k'a dɔn k'a fɔ k'u ka ɲɛtaga o de ye nin y'u ka siniɲɛsigi ko de. Mali mobiliba chauffeur ka laɲini ye seegin de ye n'a kumabaw dɔ la kelen ye ka papier kɛ u la n'o ye contrat papier ye ka u sen don AMO ni INPS la ka u ka bolili Bamako dugu kɔnɔna na ani u jɔyɔrɔ dugu kɔnɔna na ka sariya sɛbɛn k'o labatu ka mobiliba jɔyɔrɔ dilan Mali ni jamana wɛrɛ dancɛw la walasa jamanadenw ni u bololafɛnw bɛ se ka lakana ka u sen don logement sociaux kow la olu n'u ɲɔgɔnna caman u ka laɲini ka ca ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko baarabila kudayi dɔ fana labɛnlen don u fɛ ni u ni jamana faamaw ma bɛn fɔ la ni tile saba baarabila in kɔfɛ. Sisan kɔni an bɛ bɔ Mali kɔnɔ Idrissa Badimi ale ye diɲɛ seleke 4 munumunu a y'an sama mun na an ka ɲɛmada o fɛ. An bɛ bi kokana kibaraw daminɛ ni Kodowari jamana ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalo kelen ni tilan kumaɲɔgɔnya kɔfɛ fanga tigilamaw ni fanga sinɛmatɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka jamana ɲɛmaa ɲini kalafili nata kɔɲɛw kan ko kumaɲɔgɔnya in datugura kunu février kalo tile 17 u ka jamana premier ministre fɛ n'ale Amadu Gon Kulubali ye ko ka sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn ma sɔrɔ ni fan fila ni ɲɔgɔn cɛ kalafili nataw kɔɲɛw kan ko kalafili ko tɔw na latigɛ fanga tigilamaw fɛ. Kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Difa maa 20 bɔɲɛnko de bɔnɛna u ni na musolaka 15 fo ka taa se denmisɛnninnaka 5 ma ni waleya in kɛra ka bɛn kunu tɛnɛ février kalo tile 17 ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni waleya in sɔrɔla balo di senfɛ balo min dira Nigeria jamanaden fɛ n'a tɔgɔ ko Babagana Umara Zulum a dira maaw ma maa minnu bɔra Nigeria jamana kan ni gɛlɛya sababu ye ni bugɔramu ye gɛrɛntɛ ta k'a siri u la balo in tilali taara kɛ gɛlɛya ye fo ka taa maa 20 bɔɲɛnko bɔnɛ u ni la. An bɛ bi kokana kibaraw kuncɛ ni coronavirus ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Chinois jamana maa ɲɛmaa minnu ɲɛsinnen don coronavirus banakisɛ kɛlɛli ma u ye kunnafoni di kɛ ka bɛn bi tarata février kalo tile 18 ma o ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko coronavirus maa minɛta bɛ ka dɔgɔya OMS n'ale ye diɲɛ tɔnba min ɲɛsinnen don kɛnɛya kɔlɔsili ma o ni kuma in ma taa olu jimi sira fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fan bɛɛ lajɛlen fɛ quarantaine bɛ ka kɛ n'o ye ka maaw don barela maa minnu ni banakisɛ b'u joli la walasa u kana se ka warangata maa tɔw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko coronavirus ye maa 1900 ɲɔgɔnna de bɔnɛ u ni na fo ka taa se a banakisɛ bɛ maa minnu na o bɛ t'i jɔ maa 14,000 ani maa 600 la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus ye maa 1800 de bɔnɛ u ni na ani banakisɛ bɛ maa min joli la o bɛ t'i jɔ maa 14,000 ani maa 600 la. Sani an b'an ka bi kunnafoniw datugu an b'a da tulo kan k'a fɔ ko Bamako sigida fɔlɔ ɲɛma ale tanyana kunungo k'a sababu kɛ bana kuntagalajan dɔ ye a ka janajaw kɛra bi lansara waati an b'a fɔ ko Ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ nɛɛma ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min lasera aw fɛ Nefsivi Jabarani so baarakɛla bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na aw kan bɛn waati yɔrɔw la.